Pouvoir. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pouvoir y voir on est au Canada, les États-Unis, trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est pas Kalanki. Mais on peut trouver ça. Ah, il y a EDX là. EDX. Oui, EDX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone be malion jorona ko no hamina ko do odela sama mone ma fe fara ka wari chini musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone be do fara ode kuno wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awo wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tasi kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi ode kuno wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni yeretai لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji kechugo nyuma kalaun bela jile labe ka bla aunye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywankele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura kechugo nyuma ana musakau alaka noya silame bela jeleyi innal hamda Kabeni baraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin ya dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye
o togo la compte bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaliw, laboratoire de santéw, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ a fɔ an na san k'an bɛ Segu da ka dugu an bɛ ale sanfɛ kibaruyaw bɛna lasaw ma ka an to bi kɛnɛ kan jɛmukan na sa an ka baabu bɛna tali kɛ min na o de ye Bafulabe yɛrɛmarakafo mɛri an na ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru in kuncɛli yɔrɔ la min ye Fili Jalo ye ka bɔ Bafulabe ale ni ale masala la la yan'o cɛ sa kibaruya minnu bɛ an bolo o ye k'a fɔ sa Sikaso denmisɛnw ale ni Bobo denmisɛnw ka taa fara Korogokaw ka denmisɛnninw kan olu kɔni bɛ lajɛla Sikasokaw fɛ bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka na cogo di ni jamana saba in kɔnɔna na Burkinakaw olu fana bɛ ko in kɛnɛ kan Gawokaw fɛ denmisɛnninlakaw olu kɔni ye minɛn sɔrɔ minɛn min na to ka se ka boloma yɛlɛma kɛ Mali ni Laginɛ dancɛ la sa yanfɛla denmisɛnninlakaw olu kan ka wuli ka jɔ kɛ baara min bɛ se ka kɛ yen yɔrɔ la ni waati in na Bamanji jɛkulu dɔw kɔni ye maa dɔw da u disi ka Tomiya marabolo la k'u bololaminɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la Baɲangarakaw fana fɛ yen bingali fila kɛra min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan sa premier ministre min bɛ danga min bɔ Irisikaw fɛ yen ale tun bɛ taama na an fɛ yan taama in kun cɛra nin waati in na Nizɛrikaw fɛ sabula AES jamanaw a b'olu de kɔnɔna na munumunu salo la kɔkan kiwariyaw la Tchad jamana ɲɛmaaw y'a jira sa ko Faransi finitigiw k'olu bɛ se k'u ka minɛnw cɛ min ye Senegal fana ye o fana y'a jira sa k'a fɔ ko kɔn tɛ se k'a fɔ ko olu ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyali ye k'a sɔrɔ nin waati in na min ye Faransi finitigiw k'olu dagalen don olu fɛ yen nin y'an ka kibaruyaw la belebelebaw ye an bɛna na o ye Segu dɔgɔkun kuncɛ
ferekena mbe sigi Mahmoud Dafe ale ka festival Sine Niger bolo faraw fe no e kore konna ye babu koni damne na kabni alamsa do siri ndaw kera nyanda mi me na fuma sako talande cité o baraw fana sigira senga kunungo sufe sa nyogolon koni bora kuma koloma munu misika ke beni kiriya sinsinai chefoni kambe o beni ni wati mina ameka kuma awfe salvu sanogo alebe kuma so kono ya ani demsonu ni kalande abeka nyofoli ke uluye mundumena anganga kuna fondike ni wati na degumbe kuna fondila bolola sangala kibara be chobi bara munu kala no jamana fe jamana reka nga sitega minye aka kuma la sela no e portfolio ko nyini minge salfuni mawbeka o masala ke ni wati na na yano chesa kibara munu me ambolo amba fo na sa banyangara ka olu fe minye dugu fly bintara ke uluka dugu fly sa ayera ka fo ko bamancho wala ndiga wale ka ba ko nga wale ado ako kara ni kalo entre muga an wolon vla banyangara ere marabulu konnana dugu mbe sanu ba fo ko bangutume ni alebe kenje ale ni alega commune bolo fara mun be no le kenje yi injeli do kata se duru masa nu yoron mun bela jirena ko bingali keray no ya soro ko ni mani mato wali an no se fe dugu don ya ira saga ko cheni ko ni baraka boyana ko sebe sabula bamancho wale ka wani no wale ka ko ni sugula talaw ulu chama balulu ga suga sugujo baraw ke o kumun kelen fana kona na albi tomiya sraka sa mamunu gon ko bora tomiya ulu kono mawda udisiga ko ubela jilen ko ni bolo mina ubela jilen mina ula téléphone ye ulu la mina wala te bolo mina mere ulu bela jilen mina ulu la o wati ko nana alsa anga jamana ni jamana o tesra yana wakola ya sa chefoni kambe bisaka ke to mina sa yan foila demsonu nga shifin kuntigi ale ko ni ula sa wasulun bale ko nana ikunda ni yanta mina ka ulu fe gine marabolo ko nana aka tama mbe talike mina sa o ye kata bara nyogo ya do minye danche munu me jamana fulani nywanche bara bisaka ke hukumu kwana na tukumi ayira saka bako akoni sele gine ka ofei kuma nyogo nyawo ye talike mina sa fere kerengere no bisaka soro tukumi beni keliya sinsini na unu nywanche jamana fulani nun danche la ayira ka fosa ko shifina ka ulu re koni kalikano ni wati na sa ko ya sa usenga do kola bara ba munu me jamana nun kwana na tukumi na bisaka sigi senga hukumu kele fana kwana na albi siga so marala siga so ka ofei korogo ka bo Côte d'Ivoire bobo julaso aleni siga so ere demsenu ulu koni nga bara do damne na bara meke sawo sansa u bolo di nyama yasa jamana nunu nyanje danchewla bara ba mbesa ga sigida ko nana bara dam mbesa ke kabila ko nana aleni dugumise munumbe la ini ke kunye minye ni dugu nunu o siga so e korogo bobo julaso ulu demsenu ani ama koro ni abara kala bela jidem siga hakelina so tugomi beni kelenya sinsini bara ko sigi singelenga ya saminye damana de nunu ye munu me Burkina Faso Mali Côte d'Ivoire uluku bolo di nyogoma fongo nyongo o kanado unu nyanche gaw dem sen la ka u mina soro mina mindiro lu masa o betalike mina u ga sega barake u yere yi ayira ka fosa ko minye dem sen bisaba rudo kon tume kalanse ko fesa muso ko ni oluye tani kelenye ala bolla bara mina aleni yere u sega barake o tumina ka sega do soro u yere yi o mina ko no jira uma mamunu yen kalan nu kun salu ko nu kun ye kalan ga sa kala di kota nasraka minye fana kalan alima ayira saka fosle children maufe aleni so ku chesuru yere tugomi ka baraka tugomina ya saminye ugasira se u yere koroni watina ka buluma ya minero soro u yere yi ale gaw kelen ko nana alibi anwu ya yira belaji na ka ko gaw ko nga bagan sugu kura ka nga daele bagan sugu kura in daele li hukumu ko nana sa yira ka fo watina falai ko minye bagan sugu nye a daele la atlara ka datugu sabula minye bagan maralaw ye uluma sega be préfet ale ay ka ko be nyogonte watimina minye tasma obinina do unu nyanche ako kabe bagan sugu datugu folo ya sa hakilu ka basigi hakina ga ke kile kuntle na ga ke kile no ya soro bagan sugu nga daele tugu mina sa ferani da balmena na sigi una olaje ni beni kenya duna unu nyango nyanche watimina ka sega sigi segelenga una okay na mbora ni wati na gaw ka ofe amta kuchala ayera saka ko debe ngon dona ONG do fe ya saka sega di mawma no war vision
gwa ba saba ale ni 822 olu kɔni dɛmɛ donna olu ma jiko gɛlɛya kun ye mɔgɔ minnu sɔrɔ commune 6 kɔnɔna na kucalakaw fɛ yen a yɛrɛ sa ko k'a fɔ ko min ye waleya in kɔni ye minɛn minnu don sa o ye carton 714 ye n'o ye safunɛ carton ye min ye ji ye n'o ye eau de javel ji ye o ye ba 434 ye ka taa fara sa sange sulen fana kan o ye ba 4757 ye min ye dɛbɛn ye o ye ba 1547 o bɛɛ lajɛlen dira mɔgɔw ma sa minnu bɔra dugu 27 la commune minnu kɔnɔ n'o ye Nafaga ye Luguna Zebala Kɔnsegela ale ni Jebugu ka taa se commune kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye donbolo in sɔrɔ baɲumankɛtɔn in ale fɛ denmisɛnninw ka boloci hukumu kɔnɔna na segukaw yɛrɛ fɛ yan sa a yɛrɛ ko 100 saradala 105 buruburu 4 o de bolo kan ka ci segukaw fɛ yen baara in kɔni daminɛna yaasa min ye segu sifinnakaw ye ale n'a denmisɛnninlakaw minnu si bɛ se san 2 ka taa se san 5 ma a yɛrɛ sa ko senfagabana kɔni o boloci de don segu maa ma falen bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan denmisɛnnin 1,933 o de bolo kan ka ci segukaw fɛ waleya in senfɛ baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna i n'a fɔ segukaw yɛrɛ a y'a laɲini cogo min na an y'a fɔ aw ɲɛna kunungo an ka kibaruyaw la irisiw ka minisiri min bɛ yen n'o y'u ka jamana premier ministre danga ye u ka jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna na sa ale kɔni tun bɛ taama na an fɛ yan ale ni IES jamanaw kɔnɔ min ye Novak ye Alexandre Novak ye a kun bisimilara Kuluba faama sigiyɔrɔ la Asimi Goyita fɛ o kɔfɛ sa min ye premier ministre ye n'o ye général de dirigeable ye Mayiga ye a na ale yɛrɛ baara belebelew kɛ ɲɔgɔn fɛ primature la ministre minnu bɛ a yɛrɛ fana nɔfɛ hakililajigiw u y'olu baaraw kɛ a bɔlen kɔ Mali la sa a y'i kunda Burkina kan o baara ɲɔgɔnna kelen o taara kɛ yen dɛmɛ siraw fɛ bolodiɲɔgɔnma siraw fɛ ni jugawale ni bamaca wale kɛ b'a se ka kɛlɛ cogo min na min ye yiriwali fana irisilakaw k'o bɛna u ɲɛsin o ma min ye Alexandre Novak ye a ka taamaw kɔni taara kun cɛ min ye ɲaamekaw fɛ n'o ye Niger faaba ye sabula jamana saba minnu bɛ IES la a fɔra ko a n'olu de ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a y'a yira sa kɔni ye a ka baabu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen ko kuma minnu fɔra a ye Bamako a y'o de mɛn yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen na ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kelen kan nin waati in na min ye ni jugawale ni bamaca wale kɛlɛli o bɛ se ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen cogo min yiriwali ani dɛmɛ kana kuranko ta nasira fɛ jiko min ye bayɛlɛmaliw ye usine ko kalanko kɛnɛyako ka taa se denmisɛnninw ka baara sɔrɔli ma ani ka baara ɲɛnama kɛ o kunna bɔlɔlɔ siraw fɛ ale ni nɛgɛjuru siraw olu bɛɛ lajɛlen kuma k'olu datigɛli kɛra olu la a ko ale kɔni ye min faamu jamana ninnu ka laɲinibaw ye mun ye o de bɛna sinsin nin waleya in kɔnɔna na sabula min ye Mali jamana minisiri n'o bɛ jamana ni jamana wɛrɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale kumana IES tɔgɔ la irisilakaw ka ɲɔgɔn ye senfɛ octobre kalo tɛmɛnen o de y'a to sa min ye Vladimir Poutine ye a ye ale minisiri premier ministre dangan bila ka na a ka se ka na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ Alexandre Novak bɔtɔ ɲaami sa a kɔni ko nin kɔfɛ sa baaraw de bɛna daminɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kunungo Chad jamana ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi ye bɛnkan min b'u ni ɲɔgɔn cɛ Sɔrɔdasi kunda ko bɛnkan in ko banna Chad jamana kumalasela n'o y'u ka fanga ka kumalasela ye Abdurahmane Kulala ale kɔni ye nin kuma in ɲɛfɔ min ye kulama ka kuma ye a ko ko olu ye dɔ kɛ u muɲuna u sabarila nka nin waati laban in na min ye Faransi sɔrɔdasi minnu b'olu fɛ yen ye ɲɛciba tɛ u la olu yɛrɛ bolo bi olu ni Boko Haram karilen ɲɔgɔn na degun caman bɛ k'u sɔrɔ ninnu ka bolofaraw bɛ fan caman fɛ ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ min tɛ ka ban sadu sɔrɔdasiw la foyi tɛ ka sɔrɔ a ko la o de la sa Tchadikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ni Faransi ka bɛnkan ko a ko bɛ se ka dan nin yɔrɔ in na u k'u ka minɛnw cɛ ka taa min ye Tchad ye ale kelen tɛ Senegal jamanakuntigi ale fana y'a yira kibaruya di sira dɔw senfɛ ko olu ka yɛrɛma hɔrɔnya Senegal o tɛ se ka sɔrɔ cogo si la ka min ye Faransi ale ka nin sɔrɔdasi ninnu to u fɛ yen fɛɛrɛ ni dabali min ye Diomaye Faye ye a y'a yira sa ko de kan ka sigi sen kan yaasa Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka bɔ olu fɛ yen cogo min kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nin dɔgɔkun laban kumaw ye min ye bɔlɔlɔ sanfɛlaw la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina di nin ko ninnu na maa caman yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali Burkina ni Niger olu sɔmi janyana kosɛbɛ nka bi jamana caman de bɛ yen u bɛ k'a ɲini sa Faransi ka sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka bɔ yen cogo min yaasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw kɛ cogo min ko yalama don nataw la Mali Burkina Niger Chad Senegal tɛmɛnen kɔfɛ jamana wɛrɛ bɛna fara ninnu kan wa kɛlɛkɛlaw ko o tɛna se ka kɛ ko dogoma ye sabula ko Faransi yɛrɛ jamanakuntigi ale yɛrɛ bɛ ka ko nɔgɔya u bolo kuma minnu b'ale bolo waleya minnu b'ale bolo fɛɛrɛ minnu sigilen don a ka sen kan ka ɲɛsin nin ko ninnu ma k'o tɛ nin jamana ninnu si hakili lasigi ka kɛ ni Faransi yɛrɛ ka laɲiniw ye nin kɔni ye kibaruyaw ye
mun bɛ dan sigi an ka kunnafoni telimanw na bi sɔgɔmada in na k'an to segukaw fɛ yen a b'a bila u kunna dɔrɔn k'a fɔ ko segu su in na min ye sistema min ye ale kɔni bɛna na kɛ yan min ye arasaw ye olu k'an kana fɔli kɛ ka min ye an ka baabu fan filanan ye sa an ye min f'aw ye an ka lasigiden min bɛ nin waati in na Bafulabekaw fɛ yen ale ni Bafulabe maire ye barosigi kɛ barosigi min senfɛ sa ɲɛfɔli kɛra fɛn caman na an bɛna na se sa ka se ka min ye fili ale ni maire ka laseli k'o d'aw ma yanni baabu an k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ Falayi Keyita ale ka yamaruya kɔnɔna na k'a bi Bamakɔ ne kɔni ne bɛ Segu yan fɔlɔ nin waati in na. Bien, Jani.ml lamɛnbaaw a n'a filɛbaaw an bɛ aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw fo aw ka cɛsiri n'aw ka wulikajɔ n'aw ka senkɔrɔma dɔdɔ la ka ɲɛsin ka taa Jani ɲɛmayaso la o min kɛlen bɛ ka kɛ bi jamanadenw ka kunnafoni sɔrɔ sira senumanba dɔ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi an bɛ Bafulabe yɛrɛmarakafo kɔnɔna la ne ye Fili Jalo ye Jani ka lasigiden don Bafulabe baara kɛ radio Kaso Danbe FM na Bafulabe yan nɔ bi an y'an sen ta ka don Bafulabe mairie kɔnɔna la ani Bafulabe maire n'o ye Kande Dukure ye Kande Dukure ale min ni ji ni kungo lakanabaaw ka cakɛla kun don nka a ye lafiɲɛ bɔta waati min na a ye wasa don yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ɲini na san 2019 san 2019 a kɛra Bafulabe yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye ka bɔ o waati la k'a bila bi la ale de bɛ Bafulabe yɛrɛmarakafo kunna ani a ka conseiller 17 an bɛna ɲininkali kɛ Bafulabe yɛrɛmarakafo ɲɛmaa la a k'a ka commune yɛrɛ ɲɛfɔ an ye fɔlɔ Bafulabe yɛrɛmarakafo ye a b'a yɛrɛ kofɔ an ye ani k'a ka yɛrɛmarakafo nin kofɔ anw ye. Ne ye Bafulabe commune rurale maire ayiwa Bafulabe ye commune ye min bɛ Bafulabe cercle kɔnɔ Kayi région kɔnɔ donc o ye Bafulabe maintenant Bafulabe commune a ma jate la recensement laban min kɛra a bɛ bɛn maa ba 30 ani maa 30 a b'o de kɔnɔ donc ça veut dire que Bafulabe bi dugu a commune dugu 32 de b'a kɔnɔ dugu tun ye dugu 29 ye ayiwa Sɛnɛkɛbuguda 3 yɛlɛmana ka kɛ dugu ye o y'a kɛ sisan 32 ye. Alors Bafulabe commune rurale de façon globale an ye commune conseiller 30 conseiller 17 conseillers o de b'a kɔnɔ o kɔnɔla la maire 1 ani adjoint 3 o conseiller 17 in fana kɔnɔ muso 3 b'a kɔnɔ muso 3 b'a kɔnɔ donc o ye à peu près Bafulabe commune rurale de présentation ka kuma daminɛ n'o ye n'o bɔra yen n b'aw ka presse in fo ka Fili Jalo fo n'an k'i ma ko i foli ayiwa kun de b'a la n t'i fo la n kun fɛ n b'i fo parce que même à distance i bɛ Bafulabe commune i b'a suivre la i b'i intéresser a la i bɛ si ɲɔgɔn n'a ye i bɛ wuli n'a ye mais pour o kibaru e k'o layɛlɛ sanfɛ parce que i yɛrɛ ka commune don ayiwa i bɛ baara la organe min kɔnɔ olu fana jɔyɔrɔba b'a la donc u fana ka kan ka fo ka organe ɲɛmɔgɔ fo parce que n'i y'a ye e bɛ dɔ kɛ ayiwa i ni maa de bɛ ɲɔgɔn bolo min bɛ sɔn dɔ kɛ ma donc k'a fana fo k'aw fo parce que ni presse tɛ a b'i n'a fɔ fɛn caman bɛ to dogo la fɛn caman bɛ to dɔnbaliya ye ayiwa hakili caman tɛ la kalan ni presse tɛ donc k'aw fo ka da o kan n bɛ kuma ɲɛbila kuma min kɛ o ye hakɛto b'a la. Monsieur le maire, maa bɛ se k'a fɔ bi Bafulabe commune a bɛ lahalaya jumɛn na i bɛ se ka mun f'an ye commune in kan an bɛ waati min na i b'a fɔ bi novembre kalo la san 2024 na i bɛ se ka kuma i ka commune in kan a bɛ lahalaya jumɛn na bi. Très bien, nin diyara question diyara n ye kosɛbɛ effectivement n'i ko commune ye ni namafɛn min ye a b'i ko sen naani mafɛn don
commune jɔsen dama dama de b'a kɔnɔ commune tɛ se ka taa minnu kɔ jiko ye dɔ ye kalanko ye dɔ ye kɛnɛya ye dɔ ye olu y'a jɔsen saba saba o ye naani n'an b'a la ni tubabuw k'a ma ko social hadamadenya tɛ se ka sigida tɛ se ka taa hadamadenya minnu kɔ ɲɔgɔn dɛmɛ b'o kɔnɔ hinɛ ɲɔgɔnna b'o kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ b'o kɔnɔ ayiwa a bɛ fɔ o de ma ko social donc nin fɛn naani de bɛ commune sigi kan y'o de ayiwa a fɔlɔ ye mun ye o ye kɛnɛya ye komi an ko 2024 kɛnɛya sera la Bafulabe bɛ commune kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso min n'u b'a fɔ a ma ko SESCOM o naani de bɛ Bafulabe bɛ commune kɔnɔ dɔ bɛ Bafulabe yɛrɛ dugu kɔnɔ dɔ bɛ Wasala dɔ bɛ Jakitela Dubatumaniya naaninan o bɛ Selinge kɛnɛya sira kan n'o bɔra yen dɔgɔtɔrɔso dɔw b'o fana jukɔrɔ n'an b'a fɔ olu ma ko maternité rurale dɔw b'a fɔ a ma ko dɔgɔtɔrɔsonin o dɔgɔtɔrɔsonin dɔw bɛ Tintila dɔw bɛ Soriya dɔw bɛ Gangɔntiri dɔw bɛ Tallari dɔw bɛ dugu tɔgɔ bɔra n kɔrɔ n ye Tallari fɔ n ye département y'a fɔ Gangɔntiri ok dɔw bɛ Gangɔntiri ça veut dire que o dɔgɔtɔrɔso minnu n'an b'a f'u ma ko jukɔrɔ dɔgɔtɔrɔso o bɛ yen n'i y'o fana bɔ yen an b'a fɔ minnu ma i n'a fɔ Buguso dɔgɔtɔrɔso ASC agent de santé communautaire ayiwa minnu bɛ sigi tubabu ni Sɛnɛkɛbugu da yɛrɛ la o 12 o b'an ka commune kɔnɔ donc ça veut dire que dɔgɔtɔrɔso ka dɔgɔtɔrɔ k'a damina sanfɛla la ka jigin fo duguma a bɛɛ maa bɛ an ka sigida la n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don min tɔgɔ ye bi ye conseil de cercle supprimé le CCRF n'an b'a fɔ o ma ko district sanitaire o ɲɛmɔgɔ dɔgɔtɔrɔso o dira Bafulabe commune rurale ma donc o fana o b'an fɛ donc c'est vous dire dɔgɔtɔrɔso ala sigilen bɛ hakɛ dɔw de kɔnɔ mɔgɔ hakɛ dɔw de bɛ yen n'o b'i bara a ka kan dɔgɔtɔrɔso hakɛ dɔw ka kɛ donc o ye o sira ye n'o bɔra yen dɔgɔtɔrɔso in a ma kalo kelen dafa fɔlɔ d'abord chaque 3 mois an n'u ka bɛnkan kɛra mun ye an bɛ baara kɛ mun kan kalo 3 o kalo 3 nin dɔgɔtɔrɔso 3 in ASACO ni SESCOM 4 ASACO 4 u bɛɛ bɛ wele kalo 3 o kalo 3 an bɛ sigi ka kuma Bafulabe mairie la ka kuma ɲɔgɔn ye gɛlɛya min bɛ min bara kɛnɛya ko la fura min ka kan ka ɲini a la an bɛ jɛ k'a kuma kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ papier dɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko rapport n'an y'a k'o kɔnɔ kalo 3 o kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna k'a fɔ an kumana an bɛnna nin na mun kɛra mun ma se ka kɛ min ma se ka kɛ kun jumɛn na a ma se ka kɛ ayiwa an b'o fara kalo 3 min bɛ da o kan an b'a fara o kunkow kan k'o fana rapport bɛ k'a bila an ɲɛfɛ kalo 3 wɛrɛ la ça veut dire kalo 3 o kalo 3 o kumarasigi b'an bara yan kɛnɛya taasira la alors an y'o lasigili kɛ an mɛ mɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ kumana la ayiwa dɔw bi i jeni yɔrɔ fiyɛ kɔnɔ parce que n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kuma kunna min ka kan ka min kɛ a bɛ f'i ye n'i nana kalo 3 o kɔfɛ i ma min kɛ o bɛ f'i ye kun min na i m'a kɛ o bɛ f'i ɲɛna ayiwa puisque bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna an b'a fɔ min ma ko échange d'expérience ni ne bɛ yan ASACO la ou bien SESCOM la ni ma se ka min kɛ n'a sɔrɔ wasara a sera k'a kɛ cogo min a b'o ɲɛfɔ ne ye n b'o ta k'o fara n ka dɔnniya kan ka to o ladege n bara donc o ye sigida in kumalasigi in o y'a nafama yɔrɔ dɔ ye
n'o bɔra yen bɛɛ fana bɛ dɔ min tɔgɔ ye ko bi ye an kan ka o fana fɔ ayiwa madɛmɛ tɔn dɔw b'an fɛ yan n'a fɔra o ma ONG kɛnɛya sira la olu b'an dɛmɛ kosɛbɛ u b'an dɛmɛ kosɛbɛ ayiwa musow ka bana caman bɛ yen u bɛ an dɛmɛ a kan denmisɛnninw ka bana kunbɛn caman bɛ yen u b'an dɛmɛ a kan maakɔrɔbaw taw donc musow a bɛ fɔ min ma ko violence faite aux femmes olu lahalaya b'a kɔnɔ olu b'an fɛ yan ayiwa yeelen b'o la ONG wɛrɛw bɛ yen ayiwa fandemaw b'a kɔnɔ plan international b'a kɔnɔ ayiwa n tɛ se k'a bɛɛ fɔ mais an jɛɲɔgɔn an dɛmɛbaga caman bɛ yan ONG la olu bɛ caman t'a kɔnɔ an n'u bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔw kɛ an n'u bɛ to ka réunion kɛ donc kɛnɛya sira la an kan k'o fana fɔ donc ni n ye dɔ fɔ kɛnɛya kɔnɔ yanni i ka ɲininkaliw bɛɛ lamɛn sɛgɛsɛgɛ kɔnɔ n bɛ taa n tɛ se ka bɔ kɛnɛya kɔnɔ fo yɔrɔ dɔw bɛ yen n k'olu fɔ san o san ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa dɔw bɛ collectivitéw jɔyɔrɔ dɔ bɛ collectivitéw la kɛnɛya kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko ka banabagatɔ ka taa a doni bana b'a degun ma sigida la min na n'an b'a fɔ a ma ko système référence évacuation san o san sigida commune bɛɛ ka kan ka dɔ sara a kɔnɔ san o san donc o san o san o sarali don min tɔgɔ ye ko bi a juru tɛ Bafulabe commune na k'a kɛ san kɔrɔ ye sa o kana bila minɛ o juru tɛ Bafulabe commune na san o san an b'a a sara a kɔnɔ n'o bɔra yen Bafulabe commune bi n ye dɔgɔtɔrɔso minnu fɔ aw ye ASACO ni SESCOM minnu fɔ aw ye k'a fɔ infirmière ou bien fɛn wɛrɛ de b'a kɔnɔ o tɛ a bɛɛ ye sage-femme de o sage-femme fana mairie ni ONG dɔ de bɛ jɛ k'u sara ONG in bɛ sarali kɛ san kɔnɔ kalo 10 o b'o sara kalo 2 mairie b'a sara donc o wari o bɛ taa o kasari bɛ taa $1,000,000 ni kɔ la an b'o sara chaque année ɲinan ta an m'a sɔrɔ an ma a sara fɔlɔ mais san kɔrɔ kɔni juru t'an na donc a ka kan k'o bɛ fɔ yan n'o o bɔra yen fana santé kelen sira la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna a kan ka fɔ Bafulabe commune a fɔra k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa ɲɔgɔn dan tɛ sa nka ko ka fɛɛrɛ kɛ wari dɔ bɛ yen k'a sara san o san pour que i ka kɛnɛya fɛn fɛn b'a hukumu kɔnɔ minnu b'a baara kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ yen olu musaka kan dɔ kan ka don o da fɛ dans la région de Kayi Bafulabe commune ani Kayi commune de y'a sara Kayi région mun b'a kɔnɔ an y'o o foli sɔrɔ ka bɔ kɛnɛyasobaw Bafulabe commune de ani Kayi commune donc a ka kan n k'a fɔ nin yɔrɔ in bon n bɛ se caman bɛ yen n tɛ se k'u walawala kɛnɛya ta sira kan parce que an bɛ tile a kɔnɔ mais ni n bɛ bɔ kɛnɛya kɔnɔ n bɛ taa jiko n'i ye jiko ta Bafulabe commune kɔnɔ nka ne yɛrɛ ka jate la ji buntu an b'a fɔ min ma ko château d'eau bi o 21 de bɛ Bafulabe commune kɔnɔ a dɔw 21 in na mairie kelen ye dɔw kɛ mairie n'a dɛmɛbagaw i n'a fɔ OMVS o ye dɔ kɛ parce que n'i ye Talari ni Dipari ta olu bɛ OMVS ka zone kɔnɔ olu ye château d'eau jɔ o yɔrɔ la n'i ye a ta yɔrɔ dɔw la président de la république yɛrɛ ka action humanitaire kɔnɔ a ye château d'eau 3 jɔ Bafulabe kelen kɛra lycée kɔnɔ kelen kɛra dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ kelen kɛra an ka dugu dɔ la ko Dabarutu olu bɛ yen OMVS encore a ye jɔli kɛ seli kɛ château min bɛ yen OMVS de y'a jɔ olu y'an dɛmɛbaga dɔw ye
an dɛmɛbaga dɔw kɛnyɛrɛ yew particulier notamment an b'a fɔ muso dɔw ma ko Batuluɲa a ye château d'eau dɔ jɔ Madibaya o ni Bafulabe cɛ kilo 20 o bɛ yen usine fana an bɛ min ma ko cimenterie u ye château d'eau jɔ Gangondiri u y'a jɔ Kolingemu Dibatumaniya a daminɛna mais o retard o bɔra entreprise de la Mase Kalaban o bɛ Dibatumaniya ta kɔ mais o Dibatumaniya kelen direction régionale n'o ye gouvernement yɛrɛ jɔyɔrɔ ye direction olu ye du moins yele an ko minnu ma ko Dɛmɛtɔn ONG olu ye château d'eau dɔ jɔ Dibatumaniya o jɔlen bɛ sisan o dafalen o bɛ marché la ni fɛn fɛn fɔta a bɛɛ bɛ marché la ni bɔra yen yɔrɔ dɔw fana bɛ yen n y'a fɔ n ko an yɛrɛ ka sigida maa minnu bɛ kɔfɛ o dɔ ye Jikoyi ta ye Jikoyi u ka tɔgɔmadenw minnu bɛ kɔfɛ olu ye château d'eau dɔ Jikoyi o bɛ yen donc a bɛ mairie yɛrɛ dɔ jɔ Wasala ayiwa mairie ye dɔ jɔ an ye dɔ inauguré a ma dɔgɔkun 2 bɔ fɔlɔ kelen kɛra Segala kelen kɛra Sitakuna Segala Sekoto olu inauguration kɛra a ma 2 semaines donc château d'eau ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan château d'eau n y'a compté a bɛ na château d'eau 21 ma o ni forage tɛ kelen ye kɔlɔnbaw la usine Stone ye kɔlɔnba 12 se an ka mara kɔnɔ kɔlɔnba 12 o y'o jɔ an ka mara kɔnɔ an kan k'a fɔ donc n'o bɔra yen o Stone kelen jiko sira la a ye a sɔrɔ pɔnpu bɛ yɔrɔ dɔw a y'an dɛmɛ k'u dilan pɔnpu dilannen kɔrɔ gouvernement ka pɔnpu dilannen bɛ yɔrɔ dɔw la pɔnpu ninnu tiɲɛna u mɛnna a y'an dɛmɛ k'olu dilan an kan k'u fɔ donc jiko sira la à peu près n bɛ se ka min fɔ château d'eau dɔ bɛ Darametu n hakili bɔra o kɔ u kan k'o fana fɔ donc a ye nin maa bɛɛ cité en tout cas fɛn fɛn château d'eau 21 n y'a fɔ cogo min a b'o kɔnɔ forage kɔlɔnba an y'o o fana jate o bɛnna kɔlɔnba 27 ma a ye n'an tɛ se k'u bɛɛ fɔ yan o b'an ka commune kɔnɔ donc jiko sera la halisa jiko gɛlɛya bɛ yen parce que n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye Tambala i n'a fɔ Tambala bɛ ka ta sisan ka Tematɔsiw ta n'i taara o dugu 2 ninnu la par exemple dugu wɛrɛw bɛ yen mais nin dugu 2 in n'i y'u ta sisan i b'a ye k'a fɔ ji kɛra i n'a fɔ sanu ou bien lulu bɛ cogo min a gɛlɛyara quoi a gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ donc olu k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ bɛ maa minnu bara jiko la bi nin dugu 2 in b'a la olu en tout cas u bɛ tɛti la ayiwa a ka kan an ka fɔ maaw ye ayisa jiko gɛlɛya bɛ yen parce que n'i y'an ka bajuru minɛ n'i y'a ta Diyala ka taa fɔ Gola i b'a jateminɛ k'a fɔ château d'eau to o sira kan u bɛ servi ji de la ji in ye Bakoyi ji de donc a bi ko ayisa olu a bɛ fɔ ko ji b'u bara mais ji sanuman t'u bara o kan ka fɔ donc n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gouvernement yɛrɛ nana à travers SOMAGEP jiko kɔni ka solutionner Bafulabe an tɛ jiko gɛlɛya fɔ min kɔfɛ ka ji sanuman sɔrɔ k'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo la k'a sɔrɔ da duman na vraiment ala ni SOMAGEP tɔgɔ min tɔgɔ ye ko bi tɔgɔ min ye bi ye an bɛ don min kɔnɔ ko bi Bafulabe tɛ se ka gɛlɛya fɔ Bafulabe ville jiko sera ka da SOMAGEP kan parce que u nana ka ji buntu min jɔ
système d'éducation do fin min be duguba kono ka ta Bamako ma ka ta bla duguba wura on de bambara ambi à travers SOMAGEP, à travers les plus hautes autorités parce que le gouvernement ka baraka minangle voilà à château d'eau avec 10 millions flahate abo o 10 mètres cubes de bo dongondo mais on nous disait kai mètre hate kema woro ban tile kon yaro kono jiko kon franchement ambe lafia la kono o be baflabe commune kon o jole me baflabe commune kon o foli fana de passage anga ko di gouvernement makata anga nyambo kada soma je pour mo loka alors globalement c'est quand même faut jiko sera là o non voilà je crois qu'on a parlé de l'école voilà l'école parce que fin bas de ni secteur même ni gɛlɛya bɛ min kɔnɔ kosɛbɛ gɛlɛya baw b'a kɔnɔ vraiment an bɛ se ka école fɔ parce que à présent Bafulabe école on a besoin école classe bon yɛrɛ ka caman jɔ 2024 in kɔnɔ an mairie yɛrɛ ka niveau la à travers gouvernement ka dɛmɛ kɔnɔ an sera ka classe bon saba jɔ tintila Simana plan international ka dɛmɛ kɔnɔ o ye à travers le gouvernement ka saba jɔ Soria maintenant n y'a fɔ cogo ka kɔrɔ gouvernement Mali ɲɛmɔgɔ bi n'an k'a ma ko Assimi président de la République o yɛrɛ ka geste humanitaire kɔnɔ a ye classe bon saba jɔ Bɔbɔrɔtɔ an ye nin bɛɛ kɛra min na a jɔli dɔrɔn tɛ ka château d'eau jɔ a kɔnɔ classe bon kɔrɔ minnu bɛ yan k'olu fana réparer k'u bila an ka disposition na ani bɛɛ k'a bɛɛ équiper donc o fana bɛ an kan k'o fana fɔ nin yɔrɔ in na o ye classe ko ye classe ko école ko ta fan fɛ toujours école karamɔgɔ c'est pas suffisant a tɛ bɔli kɛ école ka ca parce que dugu 32 Bafulabe bi dugu 7 de bɛ classe bon tɛyɔrɔ min dugu 7 école tɛyɔrɔ minnu na soit a dɔw bɛ parce que o ni école dɔw ka surun kilo 1 kilo 2 o de ka ca kɔnɔ donc a ka kan école ka k'a bɛɛ la sa mais prioritairement ni min école ka surun kilo 1 kilo 2 a ka gɛlɛn ka segin ka taa école so jɔ mais école karamɔgɔ ko de y'a gɛlɛman ma yɔrɔba ye parce que école karamɔgɔ ye façon fila ye k'a caya classe kɔnɔ ani ka a ɲuman caya parce que école karamɔgɔ de qualité man ca an bolo ni ko de qualité maa o maa tu as besoin i ka niveau san o san k'a layɛlɛ sanfɛ parce que école karamɔgɔw b'an bolo mais le premier cycle c'est surtout le premier cycle a bɛ fɔ minnu ma école communautaire u bɛ école karamɔgɔw a ka kan san o san u ka niveau u ka formation dɔ sɔrɔ min b'o niveau dayɛlɛ alors parce que u ma école karamɔgɔ kalan kɛ ka se o yɔrɔ la donc n'a fɔra olu ka to classe kɔnɔ tan dɔw ma fara o niveau kan san o san a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye a bɛ na ni résultat gɛlɛyaw y'an bara yan DEF ou bien fɛn wɛrɛw la parce que n'i y'a mɛn denmisɛnnin tɛ passer DEF la a bɛ fɔlɔ yɔrɔ minnu na ka taa première année a ka taa 8e 9e la n'o ma ɲa dɔrɔn a passer DEF la franchement a bɛ bala mɔgɔ la donc a ka kan an ka école karamɔgɔw minnu bɛ bɔ IFM ni fɛnw na il faut que an ka olu dɔw sɔrɔ n'an m'u sɔrɔ gɛlɛya bɛ na kosɛbɛ an yɛrɛ dɔw recruter dɔw bɛ yen o recruterlen bɛ gouvernement ye dɔw recruter dɔw recruterlen bɛ mairie yɛrɛ ka recrutement kɔnɔ an yɛrɛ b'u sara n'an y'a ye gɛlɛya sera yɔrɔ min ma par exemple salon année tɛmɛnen parce que ye 2024 kuma fɔ ni DEF min kɛra kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ échec kɛra Selin Keyi Dibatumaniya olu kɛra 0% ye alors centre sabanan min bɛ Bafulabe kɔfɛ o ye Wasala ye Wasala vraiment Dieu merci dɔ kɛra an ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ parce que kalo 3 o kalo 3 olu an ye réunion basigi daminɛ
an y'u ɲininka ka directeur d'école ɲininka 0% o ka kan ka kɛ cogo di mun nana n'a ye u ka ɲɛfɔli la professeur sugu dɔw de bɛ yen olu tɛ u bara i n'a fɔ LMD a selen tɛ ye parce que ni DEF bɛ kɛ jateminɛ tɛ kɛ k'a fɔ karisa la ni maître in tun tɛ yen donc o épreuve kana ko olu kun o tɛ k'a la épreuve bɛɛ kelen maître min kan ko o la kalan k'aw bara n'o t'aw bara san min na kɔnɔ ne taara examen ɛri ni histoire gansan de bɛ taa donc an y'u ɲininka sur place directeur d'école est ce que ni mairie ye nin o ta k'o d'aw ma yɛrɛ k'a sara est ce que aw bɛ se ka résultat ɲuman kɛ o ye layidu min na école t'a d'accord école fɔlɔ tun kan ka taa le 4 en octobre début octobre réunion kɛra 5 jours avant an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ɲininka est ce que ni mairie ye nin yɔrɔ in ta ye i bɛ se ka résultat ɲuman kɛ ka bɛn ayiwa école bila ma DEF waati minnu ye layidu min na ɲɛ u y'a fɔ an ye ni maître façon in de ye ni min m'a fɔ scientifique o b'a fɔ LDM an y'u noté wa an y'olu ta olu kan ka sara par la mairie de Bafulabe k'u bila u ka disposition na k'a lajɛ résultat bɛ na kɛ cogo donc an y'u ye o kɛ alors yanni école ka taa fana an ye CGS bɛɛ wele Bafulabe CGS bɛɛ Bafulabe commune CGS bɛɛ an y'a bɛɛ wele ka directeur d'école wele an y'u ka sigi gɛlɛya minnu bɛ yen CGS an y'a kɔlɔsi u vraiment u tɛ fonctionner la CGS 76 ɲɔgɔn CGS min bɛ marché dɔɔni dɛ ko dɔɔni a tɛ tɛmɛ CGS 2-3 kan donc an n'u jɛra ka bɛn a la k'a fɔ ko ka CGS bɛɛ renouveler avant la fin du mois de janvier 2025 ko ka CGS bɛɛ renouveler parce que presque a si tɛ fonctionner la an n'u bɛnna o la donc o ye mairie ka charge ye n'ala sɔnna mairie do an n'u bɛnna la fana CGS il faut que régulièrement u ka rapport ka na mairie la régulièrement ko min b'u bara min bololalen b'u bara min kɛra min ma se ka kɛ gɛlɛya min bɛ yen nɔgɔya min bɛ yen fɛn fɛn bɛ ekɔli kun kan u k'a bɛɛ kɛ sɛbɛn ye ka i to yɔrɔ jan ka maire téléphone nin de bɛ mara o tɛ dɛ a sɛbɛn ka k'a la a ka ci ka na mairie la comme ça kalo chaque 3 mois an bɛ n'a la chaque 3 mois an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ réunion na mairie kelen in na CGS ni directeur d'école an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kun na an bɛ min fɔ ɲɔgɔn ye an b'o fɔ ɲɔgɔn ye an bɛ ka école la taga dɔɔni ta sinon gɛlɛyaw bɛ école ko kɔnɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ effectivement alors min ye ka n y'a fɔ n ko le social parce que sigida i y'a kɛ cogo o cogo social gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sur le plan du social an da kan ka fɔ min na ayiwa ji ye tiɲɛli kɛ jamana in yɔrɔ caman a m'an fana dalajɛ a m'an jɛ dɛ a ye tiɲɛli k'an bara même n'an bɛ se ka ala tanu ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan parce que n'i ko n bɛ n goya i b'a sɔrɔ dɔ b'i goya ka tɛmɛ i kan adamaden fana ye n'i ka goya i ka kan n'i b'i nin na ni n'i ka kɛnɛ i ka kan ka barika da ala ye mais an bɛ min fɔ o kɔnɔ k'a daminɛ Gurundape la ka na Selinge ka na Bafulabe yɛrɛ dugu kɔnɔ ka taa Kolingewu alors dugu misɛn damaw bɛ yen vraiment ji ka gɛlɛya don n'olu kan mais an taara a kɛra don min a dugusɛjɛ an ni développement social an ka préfet ba ani mairie ka représentant an taara yen an ye kan bila kɛ ayiwa commandant y'a ka ɲɛmɔgɔw saisi n'o ye gouverneur ye mairie kan k'i ɲɛfɔ yɔrɔ min an y'a ɲɛfɔ an taara ɲɛfɔ usine la a ka kan nin yɔrɔ in na k'a fɔ sur place usine Stone sur place fɛn fɛn ni siyɔrɔ t'a bolo a y'a bɛɛ ta ka taa bɛɛ loger usine kɔnɔ yɔrɔ la ka segin ka balo ɲɔ malo tulu k'u fara ɲɔgɔn kan ka nafolo mugu d'a kan k'a di bɛɛ ma donc o foli an kan k'o don n'o bɔra yen an bɛ waati une semaine ma da o kan gouvernement yɛrɛ nana gouvernement nana 2 fois u nana à travers le service de développement social
kana ka ayiwa balo kelen ka bɔ fo Bamakɔ ka na ka balo di ka nafolomugu di ayiwa minɛn minnu n'a bɛ dɔw ye sangew ye dɔw ye tanti ye dɔw ye en tout cas tisalew i bɛ fɛn fɛn dɔn ni a tiɲɛni ji bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔw kan u ye dɔɔni ta a bɛɛ la ka na dɔ bɛɛ dɔ di an yɛrɛ n'u ka jɛ k'a di ɲɔgɔn fɛ donc gouvernement ka kan ka fɔ o la ensuite olu kɔfɛ PAM nana gouvernement ye PAM bila ka na PAM bɔra a ma tile dɔgɔkun saba en tout cas a m'o dafa fɔlɔ u nana ka na distribution kɛ o distribution a bɛ mun kan ale fɛn kelen ninnu a bɛ balo nafolomugu donc n bɛ se k'a fɔ u ye doniba ta ka ban kan Bafulabe-Ville a dɔw bɛ yan a dɔw olu ma don fɛn kɔnɔ parce que fɛnw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ bon o kɔfɛ très récemment an yɛrɛ mairie kɔnɔ an ye autorités ka lettre sɔrɔ k'a fɔ an bɛ se ka dɛmɛ don an yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ don an ka sigida tiɲɛni kɛra maa minnu kun an ka sigida la k'an bɛ se ka dɛmɛ don u ma donc o dɛmɛ don ma ayiwa ani gouvernement ka da u ka o lettre kan o y'a nafarinya an ye réunion kɛ kunasini jumadon dɔrɔn an ye réunion kɛ mairie la yan k'a fɔ an b'a lajɛ an bɛna autorité traditionnelle bɛɛ wele dugutigiw ni fɛ an b'u wele tiɲɛni kɛra min kɔ an b'u wele an b'a estimer dɛmɛ ka kan ka taa hakɛ min na mairie bɛ se ka mun k'a kɔnɔ an n'u bɛ sigi ka bɛn o la n'ala sɔnna nin kalo in bɛ sa yɔrɔ k'an bɛ don kalo kura kɔnɔ mairie fana ka dɛmɛ ye min ye a se kɔnɔ n'ala sɔnna an b'o o k'o kɔnɔ n'o bɔra yen an ko toujours on parle du social kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen an ye jateminɛ k'a la an n'an ka dugutigiw bɛnna la parce que mairie effectivement pour jama da ka don i ka fɛn na fɛn dɔw bɛ yen f'i ka olu k'a kɔnɔ Bafulabe mairie conseil service supprimé n y'a fɔ u ye a donna u y'a fɛn bɛɛ di Bafulabe mairie ma personnel ani a minɛnw ani a bâtiment a bɛɛ dira Bafulabe mairie donc o kɔnɔ dɔw farala jama kan parce que k'a ta plantɔ ma fɔ k'a bila secrétaire général la a mɔgɔ bɛɛ dira ma o bɛɛ ala tani doni dɔ de a bɛ fɔ o ma ko charge o bɛɛ ye charge dɔ de donc an ka salaire an tun bɛ 800 000 francs na an bɔr'o la ka na 1,5 million na sisan an bɛ 5 millions et quelques de o ye mairie kelen ka kɛsi ye min bɛ bɔ an yɛrɛ ka kɛsi kɔnɔ o ni gouvernement ka wari t'o la dɛ min bɛ bɔ an yɛrɛ ka kɛsi kɔnɔ o de 5 millions et quelques à nos jours an bɛ an tɛ retard la parce que mois de novembre de ma kɛ fɔlɔ sinon ça sera du temps na 5 millions et quelques. Alors, même si à côté de ça, en cas de déplorer un bon restitution à ça, alors, il faut faire restitution à Madougou Mola, en Béwele, restitution comment c'est dit, ça veut dire sans d'affaires, sans mimbana, n'a fallu mintona, jiridona, à boire tout. Et bien, Béwele, Madakuna, Nimoko, Béwele, du Béwele, du Gouania Massa. Dugutigi ou bien ka représentant n'a yɛrɛ tɛ se ka na musow ka représentant denmisɛnninw ka représentant ni kusu saba in an y'o de wele dugu bɛɛ la a bɛɛ nana service daw c'est à dire minnu bolo b'an ka wariko la contrôle financier perception an y'u wele o fana kɛra kumayɔrɔ la an bɛɛ bɛ maralen min ma n'o y'an ka kɔmana ba ye an y'a fana wele a fana ka kɛ kumayɔrɔ la mairie bɛ fɛn dan tigɛ nin de donna an ye nin de labɔ an y'a kɛ nin an y'a kɛ nin kuma bɛ di jama ma an ye min fɔ aw ye mun faamu a kɔnɔ aw ma sɔn mun ma ou bien aw sɔnna mun na n'an tilal'o la dɔw b'a fɔ mairie ka nin asi min nana nin ko an ma nin faamu an bɛ segin a kan n'an tilala olu la an fana bɛ dantigɛ ko nin de donna an l'impôt la parce que problème dɔ bɛ yen o gɛlɛya b'an kan dɛ o kan ka fɔ ɲɔgɔn ye sango min ma ko sagale sara in de ka gɛlɛn an ka mɔgɔw Bafulabe jiginna ka jigin ka l'impôt ka jigin fo k'a kɛ 330 ye san kɔnɔ mais o 330
ni ye maa lajɔ maa 100 o 100 i b'a sɔrɔ maa ɲinan yɛrɛ an y'a kɔlɔsi maa 100 o maa 100 maa 30 ɲɔgɔn o de ye l'impôt sara donc à peu près 70 à peu près olu ma l'impôt sara 330 an y'a calcul kɛ an ye mɔgɔw wele k'u lasigi a kuma kunna saya an tɛ se k'a faamu a ye nin y'a kɛ te wuli i bɛ min don te la 40 chaque jour o tile 10 o ye 400 de 40 i b'o min don te la o tile 10 o ye 400 ye o l'impôt b'o jukɔrɔ e tɛ se ka l'impôt sara san 1 kɔnɔ an ko a faamu man di quoi Bafoué le chef de commune kanga aywa fonction udla kanga sira udla kanga yelen ke yorobe o nafolo be boro mi masito o